Ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 23 ye san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. An ka douane cakɛla minnu bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa olu ye sanu kilo 143 ni ka o de minɛ ni a musaka yɛrɛ bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 7 bɔɲɔngo la ni sanu in kofɔlen yɛrɛ sa a tun bɛ bolimafɛn dɔ de kɔnɔna la min n'a tun bɛ k'i kunda Ginekaw ka jamana o kɔnɔna la nin kuma in fɔra tɛnɛndon an ka douane cakɛla baw olu fɛ sa u ka fɔla tuguni ka fɔ ko sanu in yɛrɛ k'a lɛngo bɛ t'i jɔ lɛngo 88 la min n'a kilo ye kilo 143 ye nin kuma yɛrɛ fɔra sa colonel Amadou Sanogo ale fɛ. Yorosokaw fɛ nɔ an balima chrétien la ka minnu bɛ Yorosokaw ka dugu o kɔnɔna la sa olu kɔni bɛ k'u ka Noël ɲɛnajɛw ni ka o baaraw ka o daminɛ min o dɔnna togoya min na sa o de ye kungilan yɔrɔ ani fo ka taa se finikala yɔrɔ ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen falen don tile damadama o kɔnɔna la u ka fɔla sa ka kɛ ni coronavirus bana carinni ye an ka jamana o kɔnɔna la sa a denmisɛnw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don ka sababuya kɛ u tun kelen don ka ɲɛnajɛ caman ni ka o boloda u ka fɔla sa k'u kɔni bɛ ka waleya kɛ walasa u n'u ka dugu marabagaw u bɛ se ka bɛn ka fɔ kɛ cogo min na. Segukaw fɛ nɔ sirabakan kasara juguman dɔ ni a kɛra sababu ye ni ka maa 6 bɔnɛ ani na ka maa 9 ni ka olu joge nin kɛra alamusa tɛmɛnen décembre kalo tile 17 san 2020 a kɛra Ntigi ale ni Tingɔni ni ɲɔgɔn cɛ o ni Segu cɛ sa kilomɛtiri 60 bɔɲɔngo o ye o de maa minnu tun bɛ sa ni ko in kɛra olu ɲɛna olu ka fɔla ko camion 10 tonnes k'ale tun falen don feerekɛminɛn na ani maa minnu tun bɛ a sanfɛ sa camion bolila ale kɔni sunɔgɔra nɛgɛ kanɲɛ 4 wagati a sunɔgɔlen sa mobili kɔni o yɛlɛmana a yɛlɛmanen sa ni maa ninnu kɔni olu tayana ka maaw ni ka olu jogi maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni jogina olu ta telera ni ka taa n'olu ye Kɔnɔbugu lapitani so la maa minnu ni olu tayana sa u y'olu suta ni ka taga ni u ye Subona Segu dugu o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Endikaw olu fɛ nɔ Endikaw kɔni fana olu y'u ka sanfɛ pankuru sira ni ka o datugu Royaume-Uni na bi araba décembre kalo tile 27 san 2020 ka sababuya kɛ coronavirus banako kura min nalen don Royaume-Uni kaw fɛ nɔ sa k'u bɛna datugu dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la maa minnu bɛ nɔ sa ni olu sera Angleterre jamana o kɔnɔna la u kɔni ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka olu sɛgɛsɛgɛ ni coronavirus bana tɛ olu la. Mexicaw olu bɛna u ka coronavirus boloci baaraw ni ka olu daminɛ sini alamusa donya in na sa ni kuma in fɔra kunu araba u ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ma nka u ka boloci furaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna u ka jamana kɔnɔ bi araba donya in na.
mali kunnafoni jabanin lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o cɛ sa halisa an tɛ sɛgɛn k'a fɔ ɲɛna aw y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la ka sababuya kɛ coronavirus bana tiɲɛ don wa a bɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlenlen kɔnɔna la aw k'an bɛn